Bi alamisa ye mekalo tile 19 limana jɛrɛjɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔba aw ni ɲakuma aw bisimila Joliba TV News ale jabarani kan aw minnu bɛ ka lamɛn radio Joliba fana sanfɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an b'a fɔ yen na aw danse a ka kunnafoniw kɛnɛ kan min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw olu de bɛ lakale ni wagati mana se dongo don laada de don an fɛ yan nɔ ka tantɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma min ye gafe ninnu ye a bɛ sɛbɛn nanzarakan na an balima kunnafoni sɛbɛnw fɛ limanaw kunnafonidilaw de bɛ kunnafoni ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan nka nanzarakan don an y'a kanu ka bamayɛlɛma ayiwa bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bamanankan mɛnnaw an b'aw bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn limanaw kunnafoniw b'an bolo kɔrɔ bi a caman an bɛna lajɛ ka an da don a la bakurunba damadɔw la ka sɔrɔ k'a tɔ walawala aw ye taalen ɲɛfɛ o la kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ ye mun ye lesɔr don limanaw a kumana a ko an ka minisiri dɔw bɛ yen nɔ minnu ye taama boloda ka taa Rusi jamana kan u ka faaba la n'o ye Moscou ye a jirala k'a fɔ baara ɲɔgɔnya Mali ni Rusi jamana cɛ limanaw sira wɛrɛw kan ko o de bɛna dabɔ ko kura min bɛ tali kɛ sɔrɔ siraw a jirala k'a fɔ jamana fila ye Rusi jamana ni Mali ayiwa ko baara ɲɔgɔnyaw caman de bɛna fara a kan ka kolo gɛlɛya lesɔr y'o fɔ an bɛna o lakale aw ye sisan o mana bɔ yen l'indicateur du renouveau a kumana a y'a jira k'a fɔ an ka finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye limanaw k'u ye bamanciw n'o ye terroristes ye Banamba mara la ayiwa ko u ye bamanciw ka daga caman u y'o de ci a kɛra min bɛ tali kɛ yɔrɔ min bɛ n'o ye Tubakɔrɔ Sila o yɔrɔ kofɔlen bamanci maa caman an ka finitigiw ye olu de bɔnɛ u ni na ayiwa min ye DIRPA ye ale de ye kunnafoni di limanaw an y'a sɔrɔ l'indicateur kɔnɔ an bɛna lakale aw ye sisan o mana bɔ yen l'indépendant fana kumana l'indépendant kuma fila b'a kɔnɔna la fɔlɔ ye mun ye ko ayiwa finitigiw ka minɛnsango kuma min ni a jirala k'a fɔ finitigi ɲɛmaw ayiwa siga kɛn bɛ olu la nafolo ko n'a sɔrɔla nafolo in tan de a taa yɔrɔ la yɔrɔ sariya min sigira Mali kɔnɔ yan n'o ye loi d'orientation et de programmation militaire ye nafolo kasabiba min taara ka don finitigiw ka minɛn la a jirala k'a fɔ nafolo in limanaw a ma don a donda fɛ bibi in na sariya wulilen don ka i jɔ ayiwa min bɛ tali kɛ finitigi ɲɛma ninnu ka tɛgɛ kɛ a caman na ko général 3 colonel 2 ani commandant 1 olu kɔni minɛna olu bɛ mandat de dépôt la ni waati in na min bɛ tali kɛ G5 Sahel ko kuma la ko Mali sen bɔ G5 Sahel la ko nin kɔni mina fɔ G5 Sahel yɛrɛ a ka ci ka bɔ yen pewu yɛrɛ nin b'o de kuma fɔ don nataw la sabu ni Mali y'a sen bɔ a la limanaw G5 Sahel k'a bɛna fɔ don nataw la kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ fiyewu l'indépendant y'o fɔ o mana bɔ yen nɔ les échos welewele a kumana ECHO y'a jira k'a fɔ limanaw tajiko gɛlɛya min bɛ Bamako dugu kɔnɔna la bi a kuma tɛ se ka fɔ ka ban sabu ko bolimafɛn sennanitigi dɔw bɛ yen olu yɛrɛ y'u ka bolimafɛnw jɔ limanaw ka yɛlɛ moto taxiw kɔfɛ walima ka u ka motow ta ka sababu kɛ ko gasoil tɛ ka se ka sɔrɔ o mana bɔ yen le soir de Bamako fana kumana a ko Kayi sugu limanaw ko tasuma y'o minɛ a kɛra tiɲɛni ye dɛ hali n'a sɔrɔla maa ni kɔni ma to a la ko nka u ka magasin minnu bɛ yen o 15 ɲɔgɔn na ani kiosque fitinin minnu bɛ yen k'olu caman de jenina maaw bolo fɛn caman de jenina nafolo caman fana tiɲɛna ko siratigɛ ninnu na Nouvelle Horizon fana b'an bolo kɔrɔ a kumana a ko Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ ani sariya limanaw n'i y'a ni fila da ɲɔgɔn kɔrɔ Mali kura ani sariya taabolo k'a bɛna fɔ fɛn don fɛn min bɛ yen n'u fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ bi dɛ Nouvelle Horizon ka kuma don ko sariya kɛn bɛ fankelenko ye bi Nouvelle Horizon ka fɔ la ko sabu minnu bɛ yen n'olu bɛ ka dunni ni bala ta ka fanga lafasa limanaw sariya tɛ ka wuli olu nɔfɛ nka e k'i da wa dɔrɔn ko fanga ye nin kɛ limanaw ni e ma boli ka bɔ jamana kɔnɔ i bɛ minɛ ka don kaso la Nouvelle Horizon de y'o fɔ dɛ an b'a kuncɛ ni min ye Challenger ka kuma la Challenger ko Mali kunnafonidilaw limanaw bibi in na maa min ye nin kuma fɔ o ye Cɛgun Bubayi Mayiga a ye nin kuma fɔ Joliba yɛrɛ sanfɛla la yan an ka jɛmukan dɔ la a ko n'i ye kunnafonidi taabolo la bi an ka jamana kɔnɔna la ko n'i ye baara kɛ maa minnu bɛ yen n'u ma baara yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ limanaw olu caman de taara u yɛrɛ sɔrɔ kunnafonidi baara la a kɛn bɛ sababu ye kunnafonidilaw de kɛn bɛ sababu ye ka baarakɛbali caman de tabi u bɛ ka baara kɛ Cɛgun Bubayi Mayiga de nin kuma fɔ Challenger kɔnɔna la limanaw an bɛna o lakale aw ye sisan an b'a daminɛ ni min ye lesɔr limanaw lesɔr y'a jira k'a fɔ min ye Mali minisiri damadɔ ye olu wulila k'u kunda Rusi jamana kan n'i ye jateminɛ kɛ kunungo
u ka délégation ba ɲɛma ayiwa ministre min bɛ n'o b'an ka jamana ni jamana yɔrɔw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale de bɛ délégation ɲɛma a jala k'a fɔ u bɛ to Moscou n'o ye Russie faaba ye fo sibiri natɔ in na n'i ye ministre ninnu lajɛ madame Dembélé Madina Sissoko ale min b'an ka sirabakow kunna ale bɛ taama in na ka taa se Lamine Seydou Traoré min bɛ tali kɛ dugu jukɔrɔ nafolo ani kuranko ni jiko ale b'o o kunna ka taa se ministre min fana bɛ n'o bɛ an ka sɔrɔkow kunna ni nafoloko Aluseni Sanu ale fana bɛ taama in na a jala k'a fɔ nin taama in l'essor ka fɔ la kunba min b'a la o de ye ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira o bɛ se ka yakubaya ba bɛ se ka don o la cogo min na Mali ni Russie cɛ Abdoulaye Diop yɛrɛ ka fɔ la ale min ye ɲɛfɔliw kɛ a ko Russie ni Mali cɛ bi limanaw tiɲɛ don Russie ni Mali tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo baara ɲɔgɔnya dɔw bɛ yen olu daminɛna ka ban n'i y'a lajɛ lakanako o siratigɛ la o baaraw ɲɛ bɛ ka sɔrɔ o la dɔɔni dɔɔni ko nka baara kura wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen ni ayiwa o siraw bɛna bɔ o dɔ bɛ tali kɛ ministre ninnu yɛrɛ taakun fanba n'i y'a lajɛ ko bi tajiko o b'a la Mali ni Russie jamana bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka taji di Mali ma cogo min na min ye sɛnɛfɛnw ye fana sɛnɛ tɛ se ka kɛ si minnu kɔ n'o ye intrant agricole ye olu fana ka se ka di an ka jamana ma ani balo min n'o bɛ tali kɛ alikama la ani hali siman limanaw siman min bɛ yen n'a bɛ kɛ ka so jɔ a jirala k'a fɔ Russie jamana bɛ nin bɛɛ de dilan ayiwa Mali bɛ fɛ k'i tɛgɛ di Russie jamana ma u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ayiwa nin minɛn ninnu bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na o mana bɔ yen siraban ko kibaruyaw la fana a jirala k'a fɔ baara boloda dɔw bɛ yen minnu fana bɛna bila sen kan o baara boloda ninnu limanaw u bɛ sɔn ka taa wolofɛn na min ye Mali nɛgɛsira n'o ye chemin de fer ye k'a kurakuraya tuguni sabu Russie jamana ayiwa min ye nɛgɛsira ye o fana ɲɔ ɲɛnen don u fɛ yen kosɛbɛ ko bi alamisa in a jirala k'a fɔ u ka directeur général dɔ bɛ yen min b'u ka nɛgɛsiraw kunna ayiwa ko ministre ninnu ni an ka ministre ni o bɛna ɲɔgɔn ye dɔ kɛ bi a jirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye na to senna fo ka taa se sini juma ma walasa nɛgɛsirako n'o ye chemin de fer ye Mali kɔnɔna la a bɛ se ka taabolo kura sɔrɔ cogo min na Russie jamana Mali jamana bɛna ɲin'a fɛ fana min ye sɛnɛ nasiraw ye sabu Russie ye jamana ye fana limanaw sɛnɛ ɲɔ ɲɛ bɛ u fɛ yen kosɛbɛ u bɛ sɛnɛ kɛ wa hali nɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye engrais ye o fana bɛ dilan u ka jamana kɔnɔ a caman ko Mali jamana bɛna ɲini fana ayiwa u ka baara kɛ nin sira ninnu fana kan sɛnɛko la ani min ye nɔgɔw ye engrais limanaw engrais bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ Russie jamana kɔnɔ ka na Mali la cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna baaraw ko nin de bɛna bila sen kan ko sini juma fo ka taa se sibiri ma ayiwa ministre minnu taara Mali tɔgɔ la u ni u ka ministre min bɛ yen n'o bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunya kunna ɲɔgɔn ye bɛ taa kuncɛ o la Mali ni Russie u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma taasira caman kan walasa sɔrɔ siraw olu bɛ se ka yakubaya cogo min na jamana fila in u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka nafa sɔrɔ ɲɔgɔn bolo cogo min na limanaw l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi o mana bɔ yen nɔ l'indicateur du renouveau ale kumana a ko an ka finitigiw limanaw u bɛ ka baara min kɛ n'o ye bamanciw kɛlɛli ye halisa u tɛ ka sɛgɛn u tɛ ka ɲinɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye jateminɛ kɛ terrorisiw n'o ye bamanci wale tigilamaw ye jatigɛ wale tigilamaw olu fana tɛ sɛgɛn u ka baara la nka a jarala k'a fɔ Mali finitigiw fana bi na jamana woyicɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ finitigiw bɛ ka a bɛɛ lajɛlen larawe walasa ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana min bɛ tali kɛ finitigiw ka kunnafoni lase so min bɛ yen direction de l'information et des relations publiques de l'armée u k'a ma bakurunba la DIRPA ale de ye nin kunnafoni bɔ ka bi limanaw ko Mali finitigiw ye baara min kɛ kɔsa in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye jateminɛ kɛ mai kalo tile 10 a n'a tile 14 ni ɲɔgɔn cɛ san 2022 in na min baara min kɛra la ayiwa DIRPA maaw y'o ɲɛfɔ a jarala k'a fɔ an ka finitigiw ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye Zetia kɛlɛtigi 1 o ɲɛmɔgɔya bɛ commandant chef Zetia o ɲɛmɔgɔ bɛ Bubakari Yasani Sanogo ani colonel Seydou Basiru Ɲagando ayiwa min ye Tubakɔrɔ Sila o fanfɛlaw fɛ a filɛ nin Banamba mara la ani Banamba yɛrɛ cɛ limanaw kilomètre 50 ɲɔgɔnna a b'o bɔ ko Mali finitigiw kɔni wulila ka taa suru min ye bamanciw ka yɔrɔ kofɔlen na a kɛra sababu ye an ka finitigiw ka ɲɛmayaso ka ɲɛfɔli la terroriste maa 12 limanaw olu u ye olu jigi ka bɔ yen maa 7 u ye olu minɛ u tɛgɛ la moto 12 limanaw u ye o fana minɛ
ka taa se biton essence biton caman ani minan caman n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye aya u sera ka o minɛ ni bamanci ninnu na walasa DIRPA y'a jira k'a fɔ u ka kunnafoni siraw la ko nin ko nin kɛra wulikajɔ ye kabi araba tɛmɛnen mɛkalo tile 11 limanaw kana bila mɛkalo tile 12 la a jirala k'a fɔ groupement armé terroriste n'o ye gati ye ko tubakɔrɔ sila k'u kun kɛmɛ ka tiɲɛni caman de boloda nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ bamanciw ayiwa ko nka a bɔra u da a ma bɛn sabu min ye Mali finitigiw fana ye n'o ye GTA kɛlɛtigi 1 ye olu ka nin wulikajɔ in a kɛra sababu ye bamanci caman limanaw ka u minɛ dɔw yɛrɛ ka olu bɔnɛ u ni na n'u ka minan caman u ye tiɲɛni kɛ ni minnu ye kunnafoni filɛ nin limanaw l'indicateur du renouveau o mana bɔ yen l'indépendant an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana limanaw kuma fila bɛ l'indépendant kɔnɔna la bi fɔlɔ ye mun ye o ye ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali finitigiw ka minan ko kuma de bi yan nɔ ko sariya Mali sariya a bɛ n'a fɔ a wulilen bɛ k'i jɔ nin waati in na a bɛ fɛ de ka yelen da kɛrɛnkɛrɛnnenya la loi de programmation militaire ayiwa o ye sariya ye min taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɔn bi ɲɛ walasa ka se ka nafolo kasabi k'a don minan na ka di Mali finitigiw ma nka limanaw a nana ye k'a fɔ nafoloba min n'a taara ka di ko nafolo in ma don a donda fɛ aya nga siga kɛnbɛ an ka finitigi ɲɛma caman de la minnu n'a fɔra k'a fɔ nafolo in olu senyera a dunni la walasa bi ko général saba tɛgɛ kɛra o la min ye colonel 2 ye tɛgɛ kɛra o fana na ka taa se commandant 1 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la u bilala mandat de dépôt la n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ chef d'état major général kɔrɔ n'o ye général Bemba Musa Keita ye ale yɛrɛ minɛna nin ko in siratigɛ kelen in na général Bemba Musa Keita kɛrɛfɛ général Mustafa Darabo ale minɛna ale yɛrɛ tun bɛ taji ko de kunna a waati la taji minnu bɛ di finitigiw ma k'u ka t'u ka bolimafɛnw kɔnɔ ale de tun b'o taji ko baara kunna général Sulemani Bamba ale fana ye chef d'état major de l'armée de l'air finitigi minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ olu ka ɲɛmaaba kun don a waati fana na fo ka taa se ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ a waatinin na ba kun donnen don o kɛlɛbolo in na kosɛbɛ walasa minan sanfɛ kɛlɛminɛnw u bɛ se ka di min ye armée de l'air ma nka limanaw a jala k'a fɔ tanamako nana ye o baaraw fana na colonel Abdul Wahab Touré fo ka taa se ani colonel Mamoudou Togo fo ka taa se colonel Mohamed Lamine Keita yɔrɔ Mohamed Lamine Keita yɛrɛ ale bɛ boli la nin waati in na ale sen tɛ ka ye a jala k'a fɔ commandant Aminata Doho ko nin waati in na ayiwa ale fana bɛ maa kofɔlen ninnu cɛ la sariya kɔni kɛmɛ k'i jɔ bi a sen fila kan limanaw fo yelen ka da Mali finitigiw ka minanko kuma min n'a kuma fɔra ni ayiwa sariya yɛrɛ taara a ko la n'a nafolo kasabi ka ca kosɛbɛ ayiwa ni nafolo in a ma don a donda fɛ a jarala k'a fɔ finitigiw u yɛrɛ dama u fana sen bɛ ko in na sariya ko f'a ka ayiwa yelen da a ko la l'indépendant ka kuma don ale l'indépendant kelen ka kuma na halisa limanaw ko cɛnjɛ ka jamana 5 minnu farala ɲɔgɔn kan Sahel kɔnɔna la u k'a ma ko G5 Sahel Mali y'a jira k'a fɔ ale sen t'a la bilen o kunnafoni dira kabi mɛkalo tile 15 tɛmɛnen na l'indépendant ka kuma la ni Mali jamana y'a jira k'a fɔ ale tɛ nin na ko a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw G5 Sahel sini a bɛ gɛlɛya G5 Sahel bolo an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ limanaw a jarala k'a fɔ G5 Sahel yɛrɛ k'a bilala sen kan san 8 fo kana se bi la gɛlɛya caman de tugura ɲɔgɔn na a daminɛ nafoloko gɛlɛya la kana bila hali G5 Sahel yɛrɛ ka baara min kalifara la n'o de ye ka bamanci wale kɛlɛ Sahel kɔnɔna la u ma se k'o baara kɛ ka se a kundama la kɔsa in na n'i ye jateminɛ kɛ G5 Sahel ɲɛmɔgɔya a bɛ Tchad de bolo a fɔra k'a fɔ Tchad ka jɛrɛ boloda kun kan ka kɛ Mali yɛrɛ de la yan nɔ ka G5 Sahel ɲɛmɔgɔya di Mali ma o baara ma se ka kɛ o dun ye sariya sɔsɔ ye G5 Sahel hali n'a sɔrɔla ko sariya kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen k'a fɔ ko ayiwa a sigikan ye sariya minnu ye k'a fɔ ko jamana dɔ ka i yɛrɛ fosi ka bɔ a kɔnɔna la o sariya ma fɔ i n'a fɔ Mali y'a kɛ cogo min na ko nka sariya dɔw bɛ yen i n'a fɔ traité de Vienne o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sariyaw ye min bolodara ayiwa kabi san 1986 jamanaw o sariya sen min bɛ yen n'o ye article 56 ye o b'a jira k'a fɔ ni jamanaw bɛnna fɛn kelen ma
ni jamana dɔ ye k'a fɔ ne ka nafa tɛ nin jɛrɛ in na i bɛ lasɔmini kɛ ka kɔn kalo 12 k'a fɔ ayiwa n bɛ fɛ ka n sen bɔ aw ka nin jɛrɛ in na Mali ye o baara min kɛ ko Mali y'i sen bɔ G5 Sahel la o cogoya de la nka min ye Mali kelen k'i sen bɔ a la yɔrɔ G5 Sahel la n'i y'a lajɛ Niger jamana b'a la u ka jamanakuntigi Mohamed Bazoum ale welela k'ale ɲininka Mali y'i sen bɔli min k'a la k'a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye Mohamed Bazoum ma kuma in a ma caya koyi a ko G5 Sahel yɛrɛ e ko a ma sa wa ko G5 Sahel yɛrɛ kuma tɛ se ka fɔ bilen sabu a sara ka ban ko nka bi in na ni G5 Sahel ko kuma tɛ se ka fɔ bilen min ye Niger ye ale kɛlen don ka i sinsin k'i jigi da min ye Faransi ka kɛlɛcɛw kan n'o ye Barkani ani ka taa se Takuba ani min ye nanzaraw ka kɛlɛcɛw i n'a fɔ EUTM minnu bɛ kalan kɛ sɔrɔsiw kunna olu caman bɛ bi olu ye Mali jalaki ayiwa ko nka bi na Barkani yɔrɔ o ni Mali t'a la bilen EUTM yɛrɛ a ka baaraw ɲɔngiri Mali kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka taasira kura min ɲini bi o bɛ ka taa daga kuraw sigi Niger jamana kan o kɛn bɛ sababu ye bi Niger fana kɛlen don k'i bolo dayɛlɛ olu ka kɛlɛcɛw ye jamana u hakilila jiginna ni ye jateminɛ kɛ G5 Sahel sigi furadama ni sisan cɛ dɔw yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ G5 Sahel ye foroko langolo de ye ko a kɔni bɛ yen ten ko nka baara min kalifara la kabi san 2014 fo ka se bi la ayiwa a ma se k'o baaraw kɛ n'a fɔra kɔsa in na gɛlɛya minnu tilala kana don a la Mali ye laɲini dɔw k'a kɔnɔna la ko jamana kelen min yɛrɛ bɛ yen ni o bɛ a sariyaw labato ayiwa k'o ye Mali kelen pewu ye nafolo kasabi min bɛ bɔ san o san ka don G5 Sahel la n'o y'a bɛnkanw ye ko Mali kelen dɔrɔn de tun bɛ kɛmɛ k'i jɔ a sen fila kan o ko la n'a nana ye k'a fɔ Mali ka hakɛ min bɛ yen n'o y'a ɲɛmɔgɔya ye o kun kan ka di Mali jamana ma o ma se ka kɛ ka sababu kɛ ko Faransi jamana de b'o kɔfɛ ayiwa min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ ko min tɛ se ka to sen na o ka ban pewu ayiwa Mali jamana fana y'i sen bɔ a ko la ko nka limanaw o n'a ta o ta ja min bɛ tali kɛ deliliw de bɛ sen na halisa ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ caman de bɛ yen u bɛ ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw deli ko a y'aw senboli min kɛ G5 Sahel la a cogoya ma ɲɛ dɛ delili yɛrɛ de bɛ sen na ko fo Mali ka segin G5 Sahel kɔnɔna la n'o tɛ ko G5 Sahel ko kuma sini a kuma tɛ se ka fɔ sabu ni Mali t'a la ayiwa a bɛ n'a fɔ G5 Sahel yɛrɛ de tɛ yen kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen les échos welewele kuma na ECHO y'a jira k'a fɔ taji min bɛ yen n'an k'a ma ko gasoil n'a bɛ k'an ka bolimafɛnw kɔnɔna la limanaw ko taji a tɛ ka sɔrɔ bilen Bamako yan bilen dɛ ka sababu kɛ mun ye a bɛ tile damadɔ bɔ sisan n'i ye Bamako dugu kɔnɔna cogoya lajɛ limanaw ko tiɲɛ don gasoil tɛ ka se ka sɔrɔ a jala k'a fɔ ni taji min filɛ nin ye ayiwa ko n'i ye an ka faaba lajɛ bi a kɛn bɛ sababu ye maa minnu bɛ yen n'o bɛ taji san ka kɛ u ka bolimafɛnw kɔnɔna la limanaw caman bɛ yen o jagoyara k'a ka bolimafɛn bila n'o ye mɔbiliw ye ka sɔrɔ ka bolimafɛn sen filaw ta moto walima min bɛ se ka moto taxi yɛrɛ ta o kɛn bɛ k'o ta bi ka sababu kɛ i tɛ fɛn min sɔrɔ ka k'i ka bolimafɛn na i t'a jɔ i ka sira wɛrɛ ɲini a kɛn bɛ sababu an bɛ don min na i ko bi limanaw ko gasoil min n'a bɛ ayiwa maaw b'a san ka k'u ka bolimafɛnw na caman de bɛ yen yɔrɔ min yɛrɛ nana a ko gɛlɛya kosɛbɛ fasiri ka fɔ la o ye k'a fɔ pompisiw n'o ye taji feerelaw ye olu ka baarabila min bɛ sen na yɔrɔ taji feere yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye station service Total Shell Ola Orixi o ni a ɲɔgɔnna caman olu n'u baarakɛɲɔgɔnw ayiwa olu kɛn bɛ ka baara bila bi gɛlɛya wɛrɛ ye min fana ye o ye k'a fɔ Russie ni Ukraine cɛ kɛlɛ min bɛ yen o fana y'a damana gɛlɛya ye k'a kɛn bɛ sababu ye bi min ye taji yɛrɛ n'o ye gasoil ye jamana a bɛ ka ɲini ɲɛna a tɛ ka ye Bamako dugu kɔnɔna la yan bi a jala k'a fɔ taji feerelaw ka grève ni olu fana ye dɔ fara u ka baarabila kan k'o fana kɛn bɛ sababu ye station kelen-kelennin minnu bɛ yen n'o ye taji feere yɔrɔ kelen-kelenninw ye maaw bɛ taa arande jɔ ye jamana wa taji yɛrɛ a tɛ sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ jamana o kɛn bɛ sababu ye dɔw ye u ka bolimafɛnw jɔ ko taji yɛrɛ tun bɛ di dɔrɔmɛ 110 walima 180 nka a bɔr'o la ka taa fo 190 ɲɔgɔnna dɔ k'a jɛ 200 la limanaw taxi bolilaw ni ayiwa minnu bɛ sotaramaw boli olu fana ye dɔ fara u ka pasew kan a kɛn bɛ gɛlɛya dan ye bi tajiko in limana Bamako ale don kɔnɔna la bi kunnafoni filɛ nin ye limanaw les échos welewele o mana bɔ yen le soir de Bamako ale kumana min ye soir de Bamako fɛla ye bi limanaw dɔwɛrɛ tɛ o nka kunnafoni duman tɛ sabu a jarala k'a fɔ Kayi limanaw Kayi Mali marabolo fɔlɔ de ye
ko waliya min filɛ nin n'a kɛra yen nɔ o ye ko tasuma ta de wulila u ka sugu la. Ayiwa nin dun ta siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ limanaw nin ka kɛ an ka jamana in kɔnɔna la ka tasuma wuli sugu la ka maaw bolofɛnw caman tiɲɛ. Ayiwa ko nin de kɛra Kayi mara la Kayi sugu min bɛ yen nɔ ko magasin 15 ɲɔgɔnna tasuma y'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'a jeni k'a ban pewu ani u ka nɛgɛ kɛsu fitinin min bɛ yen n'o ye kiyɛsugu ye ko tasuma y'olu fana jeni k'u ban pepewu. A jarala k'a fɔ limanaw min kɛra la hɛrɛ yɛrɛ ye o ye k'a fɔ maa kɔni ni ma to a la nka maaw bolofɛnw o caman de tiɲɛna. Yani tasuma fagala minnu bɛ yen n'o ye protection civile maaw ye yani olu ka ye kɛnɛ kɔnɔna la o y'a sɔrɔ tasuma kɔni dadigi kɛ limanaw maaw bolofɛnw na. An bɛ waati min na ko sisan ko tasuma min wulila a kun ma dɔn a ma dɔn k'a fɔ kun jumɛn de kɛra tasuma in sababu ye nka limanaw maaw bɛ min fɔ kuma bɛɛ n'o kuma bɛ falen falen maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye k'a fɔ maaw yɛrɛ sigi cogoya sugu kɔnɔna la maaw bɛ taa ton ɲɔgɔn kan ani ka kuran ta ka sogolo ɲɔgɔn kan limanaw k'o de bɛ na ni ɲɔgɔnna waleyaw ye. Hali hakilila jiginna san 2020 Bamako suguba kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ ta wulila maaw bolofɛnw caman tiɲɛna. Bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'o ye kuran nɔ de ye. Bɛɛ kɔni b'a fɔ kuran nɔ don nka limanaw sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ k'a fɔ ko k'a ko kun ɲini nka sɛgɛsɛgɛli tɛ se ka datugu fiyewu k'a fɔ a kun de ye nin ye limanaw fana y'a ko la kɔlɔlɔ ye. N'a fɔra ko kasara kɛra sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ ko ka kasara kun ɲini nka sɛgɛsɛgɛli fana tɛ se ka sɛgɛsɛgɛli mana dayɛlɛ limanaw kun foyi tɛ y'a la an b'a sigi ten kura wɛrɛ o bɛ kɛ o tuma an bɛ ala de deli limanaw ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna waleyaw ma. Kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔna la. O mana bɔ yen Fasiridi sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kumana min ye Nouvelle Horizon ye limanaw a ko sariya ani Malikura sariya ni Malikura limanaw n'i y'o fɔ a bɛ maa hakili jigin mun na bi na an bɛ jamana furanjɛla fanga min kɔnɔna la. A jarala k'a fɔ furanjɛla fanga ko sariya dɛsɛn bɛ ka sariya ta maa minnu bɛ yen n'olu de bɛ ka furanjɛla fanga lafasa bi. O de la Mali la yan bi ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana yɛrɛ n'i y'a ye ko jamanadenw caman bɛ wuli ka dimi fanga kɔrɔ walima jamana marabaw kɔrɔ a kun jɔnjɔba a fanba ye sariya yɛrɛ labatobaliya de. Sariya ka tilen jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛn bɛ sababu ye bi jamanaden caman bɛ yen ayiwa o kɛn tɛ ka danaya yɛrɛ da fanga kan. N'a ma ɲɛ sariya ale de ye so caman kɛ jiri ye ale de kan kɛ sababu ye ka jamanadenw ka jo di jotigi ma ka jalaki di jalakitigi ma ko limanaw o de sen tɛ ka sira sɔrɔ bi. Walasa ni jateminɛ kɛ kɛlɛ min kɛra ka Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga bi ala ka hinɛ la limanaw o jalaki kelen de bɛnna Ibrahim Bokar Keita ka fanga kan k'a fɔ ko sariya kɛn bɛ a bɛ dɔ fusaya dɔ ye ko maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ kojugu kɛ sariya kɛn bɛ ka olu ye ko olu to yen. Limanaw a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan kabi furanjɛla fanga kabi san damadɔ yɛrɛ bɔ sa kɛ furanjɛla fanga nana limanaw min ye fanga kura tigiw ye olu kɔni y'u kale ko sariya na taama a ka taasira ɲuman kan wa min ye jamanadenw ye a na olu ka hakɛw di u ma. Nka limanaw ko nka min bɛ senna bi Fasiri ka fɔ la Nouvelle Horizon ka fɔ la a ko sariya kɔni ta kɛn bɛ bi ayiwa maa minnu bɛ yen a kɛra politikimaw ye o a kɛra minnu bɛ ka kumaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye activisiw ye olu caman bɛ yen ni i faratira limanaw ni kuma bɔra i da k'a fɔ ko nin maɲi fanga bɛ ka nin min kɛ nin maɲi walima ka fanga kɔrɔfɔ ayiwa limanaw minnu bɛ yen minnu ta y'a la n'olu ye garijɛgɛ sɔrɔ olu na boli ka bɔ jamana kɔnɔ olu tɛ ɲɛ la. Minnu bɛ yen ni ayiwa limanaw ni olu sɔrɔla tɛgɛ la i b'a sɔrɔ olu na taa bila kaso la n'o ye mandat de dépôt ye. Ko misali la Dr Umar Mariko ale min ye parti solidarité africaine pour la solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance SADI limanaw ko ale tɛ jamana kɔnɔ ale bolila. Ayiwa Sumelu Bubey Mayiga ala ka hinɛ la limanaw Sumelu Bubey Mayiga parti Asma ɲɛmaaba ale fana tun bɛ kaso la ayiwa ale fana fatura nin cogoya in na. Etienne Fagaba Sisoko ale fana bɛ kaso la min ye Isa Kawujimi ye limanaw a fana ye politikima ye ninnu bɛɛ lajɛlen ni fanga ka hakilila tɛ kelen nka limanaw min taara ka ninnu sɛgɛrɛ ayiwa ko bɛɛ y'a ye ko nka n'i ye jateminɛ kɛ limanaw maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka fanga lafasa bi ayiwa a jarala k'a fɔ ko n'i ye Bamako kasobonba lajɛ bi a kelen si tɛ yen min bɛ kaso kɔnɔna la bi k'a fɔ ko nin bɛ ka fanga lafasa ko nka k'a filɛ nin kaso la kuma bɔra da kuma min n'a ma bɛn k'a sɔrɔ don kuma caman de bɛ yen
min bɛ bɔ a fanga lafasaba ninnu caman da minnu bɛ ni u bɛ fanga lafasa wa kuma bɛ b'u da kuma minnu bɛ ni tanama kumaw don misali la ko Adama Jara n'u k'a ma ko Ben le cerveau waati dɔ la ko CODEM Convention pour le développement du Mali ayiwa ani Parena olu kun ye Adama Jara Ben le cerveau wele bɔgɔ jeninen kan k'a fɔ ko a ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin u ma kuma min bɛ yen ni ani sababa ma bɛn ko Bayangara sira kan yɔrɔ waati dɔ la Bamaciw ye maa dɔw binna u kan Bayangara sira in na mobili dɔ la ka u bɛɛ lajɛlen jeni k'u ba tayi a waati la min ye Adama Jara Ben le cerveau ale kun y'a fɔ ko ni parti fila in n'o ye CODEM ani Parena ye k'olu de bɛ nin ko in kɔfɛ a waati la Parena ni CODEM olu kɔni taara u ta da sariya ɲɛkɔrɔ ko nka hali sisan limanaw ta ma bɔ o la sisi ma bɔ o la Ben le cerveau ale y'o kuma fɔ nka ko a ko dan bɛ sariya ɲɛkɔrɔ o ka bɔ yen ko min ye bɔlɔlɔ sanfɛ minnu bɛ yen n'olu ye vidéo maniw ye minnu bɛ yen n'u bɛ maaw nɛni u b'u mɔgɔw somɔgɔw bɛɛ lajɛlen nɛni u bɛ don i ka du kɔnɔ k'i somɔgɔw bɛɛ lajɛlen nɛni limanaw nka ko ni magara fanga la ka ban olu kɔni bɛ wuli ka i somɔgɔw bɛɛ lajɛlen nɛni nka olu sariya kɛmɛ ka olu ye k'u to yen bi ka sababu kɛ ko ayiwa ni i da magara fanga la limanaw dɔnna tanama ko na ta ka ɲɛsin i ma ala laban ye min ye o ye Seku Tunkara ye n'u k'a ma ko politologue yɔrɔ Seku Tunkara politologue ale kun ye ale yɛrɛ welela bɔgɔ jeninen ka kɔsa in na min ye Maliki Konate fɛ ayiwa Maliki Konate kun ye ale wele k'a fɔ ko a ye kuma dɔw ta ka ɲɛsin a ma ko kuma minnu bɛ yen ni a y'a nkalon don k'a fɔ ko Maliki Konate ani maa dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a jala k'a fɔ nka Seku Tunkara in a minɛnen ko a tilala ka bila mɛ kalo tile 17 ka sababu kɛ Maliki Konate ayiwa laɲiniw kɛra a fɛ ko a ka yafa min ye Seku Tunkara in ma a fana sɔrɔla ka i bolo segin kɔ k'a ka plainte retiré ka yafa Seku Tunkara in ma nka limanaw sariya kɔni tɛ se ka kɛ k'a fɔ i bɛ dɔ fɛ i tɛ dɔ fɛ sariya ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen la Nouvelle Horizon de bɛ ka nin lakale ta ko a fɔra k'a fɔ sariya limanaw fɛn don min n'a dama ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen la nka k'a fɔ de limanaw jamana kɔnɔna la ni min ko a ka ɲi o bɛ to yen ni min ko a man ɲi tɛgɛ na ko la o fana tɛ ko taabolo ɲuman ye dɛ Nouvelle Horizon de ye nin fɔ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye le challenger ye challenger y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Cegumu Bubey Mayiga ayiwa ko ale tun bɛ Joliba TV News sanfɛla la jɛmukan dɔ kɔnɔna la ko min ma en toute liberté an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Mohamed Ater Alidou a tun b'o de ka jɛmukan kɛnɛ kan challenger ye kunnafoni ta a ko Cegumu Bubey Mayiga kunnafonidila don limanaw a yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔya so o kunnafoni so a tun b'o ɲɛmɔgɔya la a ko bi in na Mali kunnafonidilaw ko ne jateminɛ kɛ gɛlɛya b'u kan ko nka gɛlɛya in ayiwa a bɛ se ka furakɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ ye a ko bi in na i mana Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmaya so Maison de la Presse ani minnu bɛ yen n'olu ye kunnafonidila ɲɛmɔgɔw ye ko bi in na o kɔni bɛ gɛlɛya fasugu dɔ kɔnɔ ko nka k'a sɔrɔ dun n'i ye jamana yɛrɛ lajɛ ni dungare bɛ jamana na o ye kunnafonidilaw de jamana filɛla o y'a ka kunnafonidilaw de ko nka Mali kunnafonidilaw tiɲɛ yɛrɛ la caman bɛ yen limanaw u ma kalan jɔnjɔn kɛ walima u ma u kan ka kunnafonidi baara min yɛrɛ kɛ u ma o ɲini k'o dɔn a caman de bɛ yen u bɛ a kɔnɔna la limanaw u ma o tɛ k'a baara ɲini k'a dɔn k'o fana ka fɔ o ka dɔn a ko n'i y'an ka kunnafonidisow caman lajɛ bi Cegumu Bubey Mayiga ka fɔ la a ko kalanko gɛlɛya bɛ yen ka fara o kan ko bi in na bɛɛ bɛ fɛ ka i yɛrɛ kɛ kunnafonidi ɲɛmaa ye ko o de kɛmɛ sababu ye bi limanaw kunnafonidi sira cayara kunnafonidi sɛbɛnw cayara a ko min bɛ tali kɛ kabi démocratie fanga nana limanaw fo kana se sisan ma jɛrɛ dɔ bɛ yen jɛrɛ min bɛ yen n'a a tun bɛ to ka kɛ ayiwa walasa ka se ka kunnafonidi baara Mali kɔnɔna la yan nɔ a bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na ko nka o jɛrɛba in limanaw Cegumu Bubey Mayiga ka fɔ la kaba a kɛra siɲɛ kelen u ko min ma journée nationale de l'information et de la communication ayiwa kaba kɛra siɲɛ kelen limanaw san duuru a tun bɛ to ka kɛ ko a ma se ka kɛ bilen démocratie san 30 in kɔnɔna la ko a bɛ min ɲini o ye k'a fɔ ayiwa a kɛra siɲɛ 3 de siɲɛ 4nan o ma se ka kɛ a bɛ n'a fɔ ɲinɛ kɛn bɛ jɛrɛ in kɔ Cegumu Bubey Mayiga jira k'a fɔ a baara in ka se ka kɛ walasa gɛlɛya min bɛ kunnafonidi baara la Mali kɔnɔna la a ka se ka fura ka se ka sɔrɔ a la a ko n'o tɛ bi n'i ye kunnafonidi siraw lajɛ journaux o 220 o de bɛ Mali kɔnɔ bi radio 500
ka taa se télé 40 ma ko Mali bi a bɛ se télé 50 ɲɔgɔnna yɛrɛ ma ko Mali bɛ mun kɛ nin bɛɛ lajɛlen la limanaw ka sɔrɔ n'i ya télévision ninnu ni radio sow ni journaliw kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'u ma baara wɛrɛw sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen tan bɛ a téléso na radio so ninnu na limanaw ka taa baaraw kɛ nka o y'a la tiɲɛ nka i ka baara ɲini k'a dɔn fana o de bɛ se ka kɛ baara taako ɲuman ye Cɛgu Bubey Mayiga ka fɔ la ko an bɛ nin gɛlɛya de kɔnɔna la Mali kunnafonidilaw u k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ baara min kɛ kunnafoni baara tɛ ko nɛ ka di walima n bɛ tubabukan ɲuman fɔ ko n bɛ kunnafoni baara kɛ o tɛ kunnafoni baara bɛ kalan de n'a fɔra i ka kunnafoni ɲini k'a di i bɛ kunnafoni ɲini a kan ka bɔ yɔrɔ min na k'a fara ɲɔgɔn kan k'a sɛgɛsɛgɛ nin ye tiɲɛ ye wa nin tɛ tiɲɛ ye wa ka sɔrɔ k'a di jamanadenw ma nka n'e ta nana kɛ e y'a sɔrɔ cogo min na e y'a fili ka taa ten jamanaw ɲuman i tɛ ɲuman bɔ juguman na o kɔni na a bɛɛ bɛ kɛ bilisa ɲami ye Cɛgu Bubey Mayiga ka fɔ la nin de gɛlɛya bɛ kunnafonidilaw kan fura ka se ka sɔrɔ a la challenger limanaw ale de nin fɔ a bɛ dansigi kɛ gafew kɔnɔ kumaw la bi limanaw an sera ka min lakali aw ye kuma an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala ka sini jira an na a k'an bɛn